Aw ni yakuma seri dumanba nin de bɛ maa ni yɔrɔ dɔn sa sunkalo in kɔnɔna na. Koko ni kaba ɲɛɲɛ dɔɔni, an bɛna kɛ ji litiri 1 bɔɲango la. I b'i ta in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne ta in a nɔɔni ne ka di ne dɔɔni. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la, i bɛ kɔgɔ dɔɔni furufuru a la ten nɔ. An bɛ barama jɛngɛ da la, n'a kɛra k'a bɛna wuli. Nin ye sangaw ka tigɛ dorodoro de ye. An bɛna sangaw ka tigɛ dorodoro in k'a la. E ye ne nin ma nin de ka di seri la sa. Seri modɛli bɛɛ a ka d'a la. Sangaw bi yan wa a tɛ tigɛ dorodoro in dɔ bila ka na. Ne ta tɔ ti bɛrɛ ye bilen dɛ. An bɛ barama jɛngɛ an ka da da la. An t'a dabiri a da la dɛ, yanni a bɛ fugufugu ka bɔn. An bɛna a lajɛ, an bɛ koko k'a la. I bɛ koko sin k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne ye n ta in sin k'a misɛnya dɔɔni. An bɛna o k'a la k'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka tobi sa, f'an yɛrɛ b'a ye a bɛ duruduru. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na ka barama da jɛngɛ da la ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka wusu. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ nin yɔrɔ in na waasa a ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka ɲɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a sera, a tobira fo k'a duruduru kosɛbɛ. Mixwell nɔnɔ ka dankɔrɔba, ayi, ale carilen don Mali fan 14 bɛɛ lajɛrɛlen la. Wa a k'a dɔn k'a fɔ ko hali sous région ninnu na, a bɛ sɔrɔ koyi. Ne ni mana ne ni mana minnu sigiyɔrɔ bɛn tɛ Mali dɔrɔn ma. An bɛ mixwell k'a la k'a n'o don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I bɛ mixwell ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Nin de ka di sa, a kalama, a wɔlɔkɔlen, a sumalen, a bɛɛ dɔ. Aw bisimila.